termino malikono ani maliko kan au beni nyonguma au kana nyina ka foka mi malikuna foni point tv plateau de sans faire nanga émission yi no ye anga yele wati imurisi ani comédien damaman mbolo plateau sans faire ya no ami no yin ngaw to no jamuna wala so be sika doni nyafani aiwa de ternu au yera kungolo nunu tika fay Fabian Dabi de ipo kuna madame ne encore ma tega droite ou bien gauche boya regala mi yara droite ala kale no ka barika do la ko sema kana na kosene maane aba tonto arasa kana fo ma tonto aba yere sisa ni ko mai ko kana mo wele tonto c'est pas bon parce que eba ni ngane ya do be bono be bokunu voilà tonto arasa aiwa ikanu ba o biki la je mani kuna fo ni point tv sans faire ma fait qui présenter qui to ni jamu ego oda iternu kiloka kanyeshi ama obeka non naija initiative to numa ama alla men baga befo ni yorena ka ta maliko na fo maliko ka ni ya ko flagger de mangai in to yere in kundira ni to mi o suri damele wala nga barake to yoro junior flagger ota odo robe mako be mi wala na o nyana ntumbore no fe d'accord me siga mta gauche mo fe no gauche mo kele ngolo peinture le kele ta tandru la digili bola il faut savoir parler parce que ici nous sommes dans un plateau. Ou bien il faut dans un plateau. Voilà, il faut vraiment vous vérifier un peu quoi, pour que nous puissions vraiment avancer. Voilà, c'est le parlement. C'est bon, tsunami toi c'est non bavard là et pour le tandru là. Ay tandru te bisabado. Voilà, et lui présenter il kan ba wi gilla. Voilà, alsasa amesigi ngotuguni feme an kanubo ana lajel bagawe amu bela jelen fo. Ku ka dem mani ne flenu nyagoro bi, ku ka artiste le flenu nyagoro ku ka comédien ne fle, nu be wole ko Masama Coulibaly. Bon artiste to Yele Massa. Yele Massa. Voilà, bon chama mendo kante ka jele wanela. Wow. Janabani, donc on est là pour le bisa wala bi ko. Neta Donc ame ta wow, ale kungulo, je club du mai. Bon ya suku bedi. Ya suku bedi ko. Abi yere ko ni. Ni ne kungulo, ni au shi kungulo te kili. Bon, mo yere fa te kili o. Abana. Donc ni kungulo gele kele do o chama. Voilà. OK. Je m'appelle Samba Digo, ou bien on le Verdio. Donc, je suis un peu je suis un peu Malikono Malikoga. Donc, bien, non. Je suis un peu de atira koyo abada nenya ba unyan na to gomna ado unyara kele go teremboli sira do yere nyara Messi do yere tai voilà ame sengana au kana nyina ne kanumba o ka foka me Malikuna Full TV ambode kantanto Alisa yoro junior amesima ami nyininga amna nyiningal dama man semela ibe se ga doni fanye yalma I kanumba o be se ka familial soro to gomna yoro ami nyininga edonani barain kono nana ani ga video chama ye ika imuri chama yu ye ka sketch chama anyu ye ame fe ga don ku jume ya to ni barain idona la ka ke parce que mo chama me do barala beta soro wi re ta do ku mi ubla ta do ala na soro se gi da so ma ka do ni point bon bi ala me barbe fo albi ame bara minapi ame bara mina iba fo ni wati no ya nganya ma bara yi ame ga keni kanu kono na de ni ko kanu onya kanu o me fera klara kira an kanu bo fene ulu ni sonja o de ka di kona depuis ne ya ko don fo kata fo nya do mi se kata ya fe mi boy an fe ndona ari ne konna na parce que on me donne que wow. Voilà, donc nous me donnons, c'est tu es un homme de public. Oui. Voilà, il n'en a pas là. Il faut qu'il y ait Canada single il faut qu'il y ait tout kodo keke quoi. On en a comédie ta. Qu'on fait un boulot là. Parce que niveau art a belle va connaître. Voilà, bon moi chama ma fo, ami la gauche. La gauche chama ba connaître mais anto lushi jate. Ami ga kulu de fene kama. Voilà.
Donc n'a fɔra ko bɛɛ ka kɛ fonctionnaire bɛɛ ka kɛ feerekɛla ye a tɛ ɲa quoi. A tɛ ɲa. Voilà. Donc sinon nous sommes le plus bas de l'échelle an jatelen tɛ. Voilà. Mais an bɛ vie. Tonton Yoro. Ni min nɔfɛ i b'a sɔrɔ. Parce que dalama de bɛ yan. Masa a ye ne ni mɔgɔw to ɲɔgɔn na. K'i bolo da dusu kan. An ka taa dɔɔni dɔɔni. Parce que fulakan fɔ tɛ yan bi de. A tɛ dɛ. N'i ye fulakan fɔ walayi i kan kusama. Non fulakɛ t'a dɔn dɔɔni an b'i kɔfɛla la. Ayo ci an ko fili fa nin bɛɛ fɛ dɛ. Yan fɛ. Ayi. Yɛlɛ masa. O ye ɲɛgoya ye. I bɛ hakɛ to e ɲɔgɔnna tɛna se ka na fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya yan. Ne le dɔgɔya. Ne le dɔgɔya. An ye geste de kɛ. N'i tɔgɔ sɛbɛn dɔ ni bavard la. 3 hommes, une fille. Ouais. Voilà Yoro. Merci beaucoup. I ka nin diyara n ye kojugu. Yɛlɛ masa. An bɛna turu se e ma. Yɛlɛ masa. An bɛ Mali kunnafoni plateau de sanfɛ. An ka émission n'o tɔgɔ ye Yɛlɛ waati. Yɛlɛ waati. Masa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ. U bɛ k'i lamɛn. Wa u tulo b'i la. Mɔgɔ caman y'u ka vidéo lajɛ. I ka vidéo bɛ circuler fan caman. Fan 14 YouTube kan Facebook kan fan bɛɛ. Donc Yɛlɛ masa ne yɛrɛ tun bɛ fɛ. Ni baara in I donna la. N bɛ fɛ ka dɔɔni ɲɛfɔ n ye ko min y'a to I donna la. Kosɛbɛ. Voilà ne ba kuma lasurunya la ne yɛrɛ genre ŋana k'a fɔ ko Yɛlɛ masa a tun bɛ fɔ ne ma de ko Usher. Oh. Ne tun bɛ dɔɔni kɛ. Elle m'a dit Usher ko yan sa. ala ne dabila a ma f'i ye k'an na ko ne dɔn. A ma f'i ye. Yɛlɛ masa su bɛ. Voilà ne tun bɛ wele de ko Usher. Voilà ne tun bɛ battle de dɔn. Tu vois n taara ka taa Mali représenter jamana caman na. Afro Cissé. An nana n'o trophée. Bon dɔnsen dɔ tun bɛ n bolo. Ne y'a dɔnsen kɛ a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ a bɛ mɔgɔw la sɔn. C'est vrai. Tu vois bon n nana n t'o de la ka na sisan ka comédie don a kɔnɔ. Bon kelen filɛ comédien sisan. On a les mêmes biographies. Mon petit, c'est pas ça? Oui, c'est ça. On est Kani kolokolo mɔgɔw la. Ouais. Aw ti fa kelen fɛ aw ti tɔgɔ kelen aw ti jamu kelen donc voilà I bila a kɔnɔ Yɛlɛ masa tɛmɛna yen. Voilà. Tu vois bon n nana t'o la fo genre mɔgɔw b'a fɔ ni kan tɛ ɲɔgɔn dɔn ni kan tɛ ɲɔgɔn dɔn cogo di. Tu vois ne ni kan tɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna. Ne ni kan tɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna depuis ne bɛ battle dɔn. C'est vrai. N bɛ taa ka taa kan tɛ lajɛ balani fɔyɔrɔ la. Tu es ce qu'on dit. Voilà, le comédie. Tu vois? Yeah. Bon, an nana t'o la. Ani min yɛrɛ denmisɛnnin ni a ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. O ye alu ye. O yɛrɛ sigilen. A bɛ yan ko nin. Ale de. I ɲɛ bɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ jɛ dɔw la bi la jɛ tɛ dɛ. Tu vois? Voilà. Bon, an nana k'an t'o la. Genre fu nana ka na ne gɛrɛ. Alu ye ne gɛrɛ a la. K'an labɛn fo sisan ni kan tɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. C'est bien. Voilà ɲininkali wɛrɛ b'i bolo. An bɛ tɛmɛ fɔlɔ mais Yɛlɛ masa ne delila ka ne y'a ye I bɛ to ka dɔnkili dɔw da. Bisimila. Awɔ. Dɔnkili jumɛn fɛnɛ? Ne delila k'i ye suŋɛyɔrɔ dɔ la. Ne ka dɔnkiliw ka ca koyi. Biti bɛ k'a la I bɛ sumu ni fɛn. Est-ce que I bɛ se ka dɔɔni kun tɛ k'an ye o la. Mali ulayelo Mali beto ulayele Mali betelo ay ane ala ma yele Na yele la etna pété. Abla. Ok Yɛlɛ masa diyara n ye trop. Kosɛbɛ. I n cɛ ni baraji ka ni fɔlikan dumani na. Donc an bɛ bɔ I la. An bɛ taa se voisin ma. Voisin. Kan jumɛn de b'i da? Alhamdulillah. I b'a kan. A n'a kunkolo peinturelen. Voilà. I b'a kan. Ne ko e bɔtɔ e fa m'e gɛnɛ. Bon, comment on fait des mandés ou donc on a des mandés o de bɛ k'aw bila nin na. Voilà. I ni ɲɛda I bolo I ko tɛrɛ sira. Voilà. Donc Sénégal terrain wa Mali terrain. Bah est-ce que c'est Sénégal taille parce que Mali. Ne Kaita. Ne Kaita. Voilà. Bon, il va acheter de Kaita terrain Sénégal terrain. Goubé sera qu'il y a de la toi d'abla. Non, Kaita Sénégal. Sénégal sera. Voilà. An dengue. Voilà. Abana. Voilà.
I kanubagaw bɛ k'i lajɛ i teriw bɛ k'i lajɛ Mali kunnafoni kanubagaw fana bɛ k'i lajɛ an bɛ fɛ k'i ɲininka i bɛ baara in kɔnɔ min ni yɔrɔ ye ɲɔgɔn fɛ kuma caman aw bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ fɛ ka dɔn kanu jumɛn y'a to i donna nin baara in kɔnɔna na parce que i m'a dɔn nin baara in filɛ a lagosi ka bon mɔgɔ caman ma faamuya ni mɔgɔw y'i ye i b'a la o b'a fɔ nin ye mɔgɔ lankolon nin dɔ wɛrɛ don yɛlɛkonikɛla quoi alors que malangolo baara don mɔgɔ lankolon tɛ se ka kɛ dɛ parce que anw de bɛ mɔgɔw layɛlɛ k'an to sen fɛ ka conseil di mɔgɔw ma n b'a fɛ k'i da don a la dɔɔni ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o la. Ok, o diyara n ye donc diɲɛ ko o ko ye dɔɔni dɔɔni de o ye tiɲɛ ye adamaden n'i ma ɲɛ i bɛ don fɛn o fɛn la f'i k'a kanu fɔlɔ ka sɔrɔ ka don a la n'i ye fɛn min minɛ n'i bolo kelen ye bolo fila bɛ tila k'a minɛ mɔgɔ yanni ka ɲinɛ i jujɔn kɔ yanni ka ɲinɛ i labanko kɔ ɲinɛ i jujɔn kɔ fɔlɔ quoi nin baara in ne b'a la bi ne ye baara in kanu a mɛnna kabini fitinin mɛ n sigi misilima lajɛ hali n tɛ o taa ekɔli la ne bɛ bɔ an ka so n bɛ taa ekɔli la n bɛ taa n sigi n terikɛ fɛ yen ka silima de k'a la k'a lajɛ donc finalement n nan'a ye n bɛ to ka taa palais la n bɛ taa balanikɛyɔrɔw la ka taa catiri dɔrɔn de lajɛ quoi finalement ni yɔrɔ nana ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ n yɛrɛ ni mɔgɔ dɔw tun bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bon jɔnmaya barika bonyana ye ne ye n bila parce que groupe mana kɛ cogo o cogo la i bɛ taa sɔrɔ ne ka e bɛ ka koja jama ye ka taa k'olu yɛrɛ to yen e b'u bolo olu nɔfɛ donc fadenya bonya donc n nana yɔrɔ ye n gɛrɛla la an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ bon fo kana se bi ma o bi n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi baara in y'a kanu bon n bɛ ka nafa dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la k'a sababu kɛ yɔrɔ ye parce que a m'a minɛ fila la quoi a ye minɛ ni kelen pewu de ni fɛn o fɛn bɛ yen ne ye min kɛ n'a ma ɲɛ a b'a fɔ n ye i y'a faamu wa. n y'a faamuya donc a ye tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ min e ka n'a nu filɛ i b'a fɔ komi donc aw bɛ ka ninnu fɔ aw yɛrɛ ta ye masa yɛrɛ ninnu ye jumɛn ye sisan donc i bɛ fɛ ka mun fɔ i bila a kɔnɔ an ka yan bila an ka yan bila voilà aw kana ɲinɛ k'a fɔ halisa k'an bɛ Mali kunnafoni TV de la an ka émission yɛlɛ waati yɔrɔ an bɛna s'i ma yɔrɔ a tun ka d'an ye n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka humour fitinin k'o k'an ye n tɛ awɔ n tɛ o mais dɔgɔ o bɛ se ka kɛ cogo di non o ye jo ye voilà donc ne dɔgɔninw bɛ e bɛ se ka ne bila humour la cogo di yɛlɛ masa bɛ yɔrɔ min na ne fana tɛ siran o ko yɛlɛ masa bɔra ka dɔnkili dɔ kan yɛlɛ masa bɔra ka dɔnkili k'aw kunna o yɛlɛ masa e b'a dɔn a bɛ baara modèle min kɛ c'est artiste min don a b'a bɛɛ de kɛ Bɛrɛjo sigilen filɛ a b'a bɛɛ de kɛ donc ni dɔgɔninw bɛ yɔrɔ min na a t'olu fana ka dɔ kɛ tonton yɔrɔ yafa ma ne tɛ foyi de kɛ yan ni n y'a kɛ n'Ala cɛ i kan ku sama e m'a mɛn ko ni ko bɛ kɛ kɔrɔ de bɛ ɲininka fɔlɔ jumɛn siga ko n t'o la n ko ne de ɲininkara ne y'a di aw ma ko kɛra sisan a bɛ fɔ ko jɔn de ye kɔrɔ ye du kɔnɔ e de bɛ wuli k'i jɔ ne bon n'a sɔrɔ sisan bugɔli kan ka kɛ a bɛ daminɛ kɔrɔ sɔrɔ ka se dɔgɔninw n'a sɔrɔ wari kan ka kɛ sisan a bɛ daminɛ dɔgɔninw voilà sisan nin bɛ daminɛ aw yɛrɛ la aw tɛ kɛ o nin bɛ daminɛ aw de la sisan humour banna a ma yɛlɛ o a ma yɛlɛ wa an ka yɛlɛ voilà vrai Joe kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ i kanubagaw bɛ k'i lajɛ dɛ vrai Joe yalima e tun bɛ se ka humour fitinin kɛ i kanubagaw ye pour que u bɛ se ka yɛlɛ dɔɔni ya bon n bɛ exemple fitinin ta i yɛrɛ ka kuma na i ko ko ne kunkolo k'a bɛ komi jumɛn ne t'a dɔn dɛ ko dɔgɔ ko terrain de wa ouais ne ko k'i ɲɛna kɛlɛ ko terrain boli sira de ok bon i b'a dɔn i y'o terrain min fɔ sisan ne hakili jigin fɛn dɔ de la an fitininma an tun bɛ pressé vacances ka bila de an tun b'a fɔ k'an bɛ taa congé la Kayi a wagati y'a sɔrɔ mobili tɛ Kayi sira kan terrain de tun bɛ Kayi sira kan donc congé bɛ bila an bɛ kasi an badala an bɛ taa Kayi an bɛ taa Kayi ba an bɛ taa Kayi o b'a sɔrɔ an yɛrɛ somɔgɔw tɛ Kayi yɛrɛ mais an kɛrɛfɛ an voisin minnu bɛ yen nɔ olu ka mɔgɔw bɛ yen quoi an b'a fɔ f'an ka taa vacances la olu fɛ yen donc ne ba de filɛ ka ne labɛn don dɔ la ka taa ne worokuru kɔnɔ ka fini ba san ne ye taara 500 de don yuguyugu la ne ye k'o kɛ tunga ma diya kɔnɔ ka na ne ye
an fana de ka taa terengari la sisan an bɛ taa Kayi n bɛna kabako de f'i ye dɛ Kayi gɛlɛya ma daminɛ bi dɛ ayi jaa ni tɛrɛ bɛ taa Kayi tɛrɛ taatɔla ma Kayi minnu b'o mankan de f'i ye tɛrɛ ɲɛfɛla o taatɔ de b'a fɔ ko Kayi ka gɛlɛ kɔfɛla b'a laminɛ ko kolokɔlila de cɛ ɲɛ b'a la Kayi kaw o bɛ baara la dɛ walayi Kayi gɛlɛya tɛrɛ de y'a fɔ fɔlɔ tɛrɛ de y'a daminɛ fɔlɔ ni tɛrɛ bɛ taa Kayi i bi kunkolo ni mankan mɛn Kayi ka gɛlɛ kɔfɛla b'a laminɛ ko kolokɔlila de masa ayi mɔgɔ saba ko don komi aw saba fana bɛ yan masa fana fo aw saba fɔlen don aw saba n y'i bɔ foli la i b'a kɛ masa ni nugu ye donc an bɛ foli belebeleba di Kayikaw ma sinon a tile fana o ma nɔgɔ dɛ an delila ka taa Kayi tilema fɛ o ma nɔgɔ komi i ma kuma di yan n bɛna suggestion dɔ kɛ mɔgɔ n'aw bɛ baara min na ni min bɛ min kɛ o ka fɔ fɛnɛ quoi bi y'a fɔ dɔ ye n bɛna fɔ masa de ye parce que ɲɛ bɛ masa la masa kana kuma yɛrɛ masa kana foyi fɔ masa ka don kɛnɛ na dɔrɔn k'i jɔ tan dɔrɔn i bɛ yɛlɛ o fana ye dɔn dɔ de ye masa la o de kama n delila k'a fɔ n ko masa toi tu me fais rire mɔgɔ min b'i layɛlɛ i k'a fɔ a ye o de ka ɲi comédie talent b'a la yala kun ka comédie ɲɛ sɔrɔ a kun bɛ dɔn de kɛ o ye bɛɛ n'i ka fɛn ta cogo de don mais ne fana bɛ min fɔ a ye a k'a jija n'a y'a jija anw min fana bɛ dugu ma anw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'a anw fana ma kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ma ɲɔgɔn minɛ anw kɔrɔw ye min kɛ anw tɛ se k'o kɛ i y'a faamu talent ba de bɛ masa parce que n'i ye kan tigɛ dɔrɔn n'i ma masa a kɛrɛfɛ dɔrɔn a ma ja imagine qu'il est à côté de Kanté a ka mouvement ninnu quoi dɔw bɛ u bɛ regard fili ka taa ale de kan a yɛrɛ bɛ to ka chapeau na sugu dɔ i mana n'o chapeau ye dɛ n'a bɛ ne faga de a bɛɛ la ne ko i kɔrɔmuso dɔ de ta ye wa o yɛrɛ et puis i ɲɛ ka vidéo dɔ lajɛ u bɛ tagama na u bɛ ka taa dɔnkɛyɔrɔ dɔ la a bɛ kɔfɛ quoi Kanté y'i jɔ dɔrɔn a ye fɛrɛ minɛ ka jɔ i b'a fɔ tɔn ye jiri vraiment dɔgɔ i jija parce que an tɔɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛ comédie kɛ Mali kɔnɔ yan ni tɔgɔ ɲuman t'an na an k'an jija an yɛrɛ dama fɛnɛ ka ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn minɛ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka baara in kɛ baara in de bɛ mɔgɔ faden fɛnɛ ɲɛ b'i la mais kana i mɔgɔ ɲɔgɔn juguya ninnu filɛ nin ye ni n'u bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ bonya ni karama c'est pas parce que k'aw tɛ groupe kelen na k'aw kana kɛ ɲɔgɔn fɛ aw bɛɛ bɛ ka kan kelen de fɔ aw bɛɛ bɛ ka baara kɛ jatigi ninnu min cogoya la na tɔgɔ la na aw kɛlɛla n'aw kɛra ka ɲɔgɔn juguya olu fana b'u kɔ dɔn an na donc n'aw y'an kɔfilɛ dɔrɔn anw tɛ mɔgɔ ye voilà Verajo bɔra k'a fɔ sisan baara in kanu b'a la ni n y'a wele ni n ko 10 heures i b'a dɔn ko ne ni Verajo ye ɲɔgɔn ne k'a ma dɔrɔn ko an ka na dɔrɔn pop ne nana jɔlen sɔrɔ yan direct ça c'est la ponctualité ça veut dire que baara in kanu b'a la ne fana ye n jama cɛkɔrɔba de ye yan bi dɛ je suis le plus vieux mais je meurs pas tout de suite sisan toi là tu vas mourir pour que ka yɔrɔ ka kuma sɔn ji la ko ni ye fɛn min kanu a b'i nafa kanu fɛn kɔnɔntɔn to fɛn kɔnɔntɔn voilà ne ba depuis ne fitinin depuis ne tɛ nin bɔ ne ye art kanu toro ne y'a faamuya aw ma art choisi mais art de y'aw choisi bana de voilà parce que o de bɛ ɲɛbɔ de merci zigizagi to a fɔ dɔrɔn a b'an ɲɛ kan ne ye zigizagi fɔ dɔrɔn i ye siga don a la a fɔ dɔrɔn a b'an ɲɛ kan depuis ne fitinin ne tun bɛ da n kɔrɔmuso de kɛrɛfɛ ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ ayi mais kuma de don yɔrɔ e fana sa i m'a fɔ ma depuis n fitinin n ka cɛw bɛna ka na n ta de n kɔrɔkɛ a bɛ taa moto de louer ka taa n bila dɔn na non o prix ka dɔgɔ ma min ta Bamakɔ koyi a chocolat nu n'a bonbon n'a biscuit ko deli koko fo ka n'a se waati dɔw ma nin bila a bila o bila e bɛ se cogo o bila wala kan foyi tɛ o ala n ko ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na yɛlɛ la wa di an de don an bɛ ɲɔgɔn bolo bi o kosɛbɛ wallahi mais bon ne ye nin fɔ ala kana fɛn dɔ biri ne ɲɛda la sinon ne kɔrɔkɛ ye nin mɛn san dɔrɔn ne tɛna don so kɔnɔ
a fana jogo minnu de fɔ kɛ n ko bɛna a fana jogo de fɔ bon n'o dun kɛra sisan nɔ a ma ɲi dɛ grand frère i bɛ yafa ma n kɔrɔ a fɔ je suis dans ton derrière ok sisan ala n ko ne kɔrɔkɛ de filɛ ale ni muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ tu vois o kanu b'a 12 la dɔrɔn ale filɛ dɔrɔn ka taa bɔ dɔ nɔfɛ k'o furu tiɲɛni kɛra u nana mairie la mairie sigilen don grand frère sigilen don a ka muso ye sunkuru ye min ye o fana jɔlen don a kunna sisan maire de ye ɲininkali kɛ ko ni ala ye nɔgɔya kɛ grand frère ye k'a bɛ muso ta ko joli min ma a sunkuru o jɔlen don a kɔfɛ ko ta singo min tɔ a bɛ singo min na k'a k'a ta ko fila grand frère o y'a sɔrɔ bɛnkan m'o fɔ grand frère fɔ ne yafara ma dɛ n y'i ka fɛn fɔ dɛ walayi bilayi dɔ wɛrɛ fɔ fɛrɛ de don walayi mais i b'a dɔn min yɛrɛ fɛnɛ kelen don ka ne sira Bamakɔ bugotigininw ɲɛ a bila dɛ ayi mais o de don mais o de don bugotiginin sa n ye animatrice o de don a ma ban mais ko n bɛna min f'i ye n terikɛ ne yɛrɛ filɛ ka taa ni n ka sunkuru ye ko n bɛ taa yira n ka mɔgɔw la ko filɛ nin dɛ i ka taa quartier bɛ quartier la n'i taara i ka sunkuru yira ye mɔnɛ b'i fa Sabalibugukaw bɛ ka najɛ fɔlɔ a n tɛna Sabalibugu Ɲamakɔrɔ bon Ɲamakɔrɔ ne de filɛ dɔrɔn ka taa dɔrɔn ka taa n ka sunkuru présenter dɔrɔn n terimusow la gɛrɛn na dɔrɔn genre an nana dɔrɔn Denis parle pas n terikɛw sigilen ne nana ko ouais ko bon R12 cɛ nin ye madame ye quoi allo cɛ nin ye madame ye quoi R12 silan k'i sigilen to yɛlɛma sa i t'a fɔ a ka sɛfan buru sa an ye i t'a fɔ a ka sɛfan buru sa an ye Ɲamakɔrɔ ka denmusomaninw a bila sɛbɛ a bila o de kama o don ko village ko ne ma k'an ka taa yen ne ko n'i taara mɔgɔ bɛ sɛfan buru san na i b'a san ne na a bila dɛ o de kama yen kafe feerela ka ca ni dugu bɛɛ ta ye e m'a ye a wali i bɛ bɔ dɔ la dɔrɔn i bɛ se dɔ ma i bɛ bɔ dɔ la dɔrɔn i bɛ se dɔ ma ala ka barika don i la masa m'a fɔ dɛ ayi e de y'a fɔ sisan ayi ne m'a fɔ koyi a m'a fɔ wa ne bɛ ka explication de di ne m'a e de a banna ça c'est la trahison totale ala ye comment ça veut dire que e ka go kun bɛ Sabalibugu e bɛ tila ka na kuma sisan i b'a fɔ komi i t'a kɛ dɔɔni sa i kɔni a mɛn ye i kuma dɔɔni sinon o b'a mɛn ayi diɲɛ sutura ye n sutura walayi ne fa ne n kari yan sisan nɔ n ka ca aw yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔn ka bɔ ka ne to yan ni ne kari-karili daminɛ sisan aw yɛrɛ bɛɛ bɛ sɔn ka taa ka bɔ yan parce que n'a y'a kari a b'a di ne ma ne fana b'a kari an b'a di ɲɔgɔn ma yan courant de don non a bila ko ye ne ko ne mana content dɔn na ka content ne y'a kɛ tan ni bulo kelen bɛ to mana content kelen dɔ sen kelen dɔn o fana gulonnen de bɛ to mana content sen kelen dɔn n b'o gulonnen de bɛ to o de la a kɛ ne yɛrɛ ɲɛna o ma sa fo i gulonnen tora sanfɛ tan cogoya la. o tɔla e bɛ dɔn kɛ jumɛn kan ne y'a bɛɛ layɛlɛ e bɛ dɔn kɛ jumɛn kan sabanan kɛ o t'i la o bila an ka wala an ka ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn ye masa est ce que elle a bɛ maa bolo wa i bɛ dɔ bolo wa i furu b'a den faralen don wa yɔrɔ n'a ma ye k'a tɛ mɔgɔ bolo ɲinɛ ka woro sigilen don e ɲɛ tɛ masa ka finesse la de e b'a la k'i ka woro sigilen don masa bɛ mairie la wala yɔrɔ an b'a dɔn ka ban funa yɛrɛ sigi o sigi ko i ni ɲɛda golobaw tɛrɛ sira dɛ e tɛ funa yɛrɛ ɲɛda la ok i b'a fɔ jardin ayi dɛ a ɲɛda ko 8h30 o tile kɛ e m'o ya a n'a ka jo ka papier walayi masa i t'i ta fɔ a ma wala an balima a tun bɛ ka émission min lamɛn o de ye nin jɛ de y'a lasigi mais n bɛna kuma dɔ fɔ aw ye a ye sabali koyi ne gɛrɛ n da la tan fo n ka nin fɔ de ne ma nin fɔ n t'i lafiya a fɔ k'a fɔ walayi a fɔ ne bɛna ne n fa ka histoire de fɔ e fa ka histoire ni histoire b'i fa la a fɔ ayi dɛ n'ale y'o mɛn n sara n bɛ taa tunga la masa
ibita yelma bakante fi ibena yelma mali kuna fonina aha ta bakante fi kata yiro wallahi tay bafo yinkati bafo ni be so so mo biti lawlidi awo ki kata burusa awo ni be so imam so bi lawli ko wuli ka seli seli wakati betime afo imana wule RR be seli abana no yige awo gereni abana ko meta bakante na alufi aha ngo nega chokoroba reflect ka télé garangiansa voilà et ala kura-kurani ikala ele ne ikala ele kura-kurani non ni ye télé na jafi be ni sonja ka chokoroba inyina na ka tofo atoka wala mo ba do Cheikh Mar Traoré Ay, ne prene ne ma je meta tunga la so abita ndatugu. Ay kana tangu yo. Aya dele alega datugu ne enku de. Aha. Okay. Ifle ni euro. Kule oto kula na ere, oto kula na ere. Kana yi adaitu. Abana amasa kono ayatu. Ale télé égrangea san ngo yoro ni bika télé laje fibe ni sonja belebeleba wallahi belebeleba u ba fo mi ma ko ade wa ndarum ala ko te on ne flek ka bo be bora ka barakela reto sokono legze bora musoroba bora ne korke ambe bora barakela drone be sokono yoro ambe na wakatim anana soro télé égrangea te atarami barakela ni ngara kale duma boda koro ko masima do ano e ma boda koro masima do atele tarami ko bile ko patron wallahi masima do ano patron ne men kali de patron jori ba an nyonti patron ne faga ko magelon akoko problème dala ka kay kalo kele kalo fla baragela ta wakati sero ga village la ma ne fa waru dama ka finu saye baragela tarasi sa ga village la baragela de silentu ka duganama ati surade akoko so télé garage bora ngono ka bi noko jida be bolo yero anga yamla ay anga yamla ngata masa ay nu mo fla fosa mo fla doro ay mo fla fo ki ne tonyo de ye ne tonyo wallahi e de ne blani lamu lamine la fo erkele faya ka awfe choko di ebe ne black and sigi ne bi ko boni na de lamu kala nimbi ka segi kona brokan masa na chamanchela yero idella sa ganga ma kungulo disa idogondo idella Philippe Bogosoro idella e man ne fo ne ba fu ngafo awo kade black and na fiya la minen ngafo idella idogondo Ebe kaka mi kene na choko di masa amagoto ni kele na idogondo ka magoto awo ni magoto isigi ni magoto kana sagi ni ngora gade inchen baraji ala Ndusuku de yele la j'avais mon température de c'était 80 degrés. Wallahi c'était 80 degrés soni akumina teme. Kana soni ma wallahi. Degun jumɛn y'i sɔrɔ nin baara in kɔnɔna na? Degun min bɛ ne ka nin baara in kɔnɔna na. Faamaw de t'an bolo. Waaw. Faama t'an bolo dɛ. Wa n'an tora ka mɔgɔw tɔgɔ de fɔ an ka video la dɔw b'a fɔ k'a ye geribu ye. Donc an dun bɛ baara min na an bɛ video kɛ k'a bila maa si tɛ dɔrɔmɛ kelen d'a ma. An bɛ wari sɔrɔ fɛn fitinin min na n'o ye ka an kanubagaw minnu bɛ to ka wari da an ma dogo la ka to k'olu fo y'a dɔn e tɛ se ka wari di masa ma ko masa ka tila ka taa fɔ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ko nin dira ma a tigi yɛrɛ b'a fɔ ko kana fɔ ko ne ko ten mais anw bɛ ɲuman min dɔn k'a fɔ karisa ye nin kɛ n ye o de bɛ anw fana dusukun lafiya i y'a faamu mais o lagosi de bɛ anw ka nin baara in kɔnɔna na o de kama n ko faama t'an bolo parce que i b'a kɛla faama min kama bon ni mɔgɔw ɲɛ b'a la o fɛn tɛ e bolo u tɛ fara i la o lagosi de bɛ bonya ka taa fɛ mais wele de bila an ka faamaw ma dɛ anw fana y'olu da anw y'olu fana ka message de ye anw de bɛ se k'olu layira anw de bɛ se k'olu fana kofɔ
Ça n'a rien à voir avec les trucs là, griotisme, à nous, nous, t'es cligné, t'es cligné, on t'a eu, mando, n'y a qu'un mafo. Ali Masai Kokene, Masai Koroke, ne m'a fait 600. Ou bien, voilà. Fama Tambolo, ama comme fama ou de la Ukana. Ukana kana fin kanye, mo be se ka femi en bolo, aka se ka donc fo, on fait be baramina ko fin fouté. Oui, tiens. Mais non, t'es en me war bomi. Amanogo. Ambi war bomi. Amita mo la ele kenuka. Ame la gosu soro. Mo bu bangu demuso dama furu la ko parce que kanye chatir bola oui. Itene furu. Désolé. Beka douce bolé de. Masan douce bolé de. Fama tambolo. Fama ou de kanabani. Ulu fere be ku dogo o te ka wardi akanga diminu no ma o tadu lu ma wal madi on be terrain ka ambi ka bara de ke ambi ka kulu de kama ambi ka la gosi soro na yulu to kele mi fo ambi la gosi soro la on fere ka ala mene ka kodo kanye anga sika sojo ka sika muso furu minu no banku de muso dama u ka do ka fo karsa abi ka do kede odo ibe koko la ibe war nyini odo la na ma war nyini ni na on ba nyini jumene amano do ka fu ko nye gerebu yeke mawashi banga menga bara de ke parce que nya kanu na kun ta do ko ne bina wa flyer soro fo ka ta se wa ke mema comedy lawo John Bado ibe for fourni ibe ke clé koro caméra mo bo si ga image propre de la jem on be boga bimi ke terrain ka uta don on ba si kan ngolo la barale mi ke uto shi don mais foi mandouye ki la gauche ni ti karsa fe kana ka fe ke mais do ba fe o do ba fe mali comédie wallahi amba si point ka on mi kana dugumana na ku perene ku pere parce que amina fesse di yora fora ko ni ma comédie kala ke iti jate la comédien o tia mali kono bi mo chama bi umata comédie école la mais o yele no talambula encore ke nunu min be ko fe no be lu kan o de nyeirana o ko nyeirana wala sa on fana be se ka dodo o la be foko encore ke ni dia ate fote ya wode mena bolo de na ka duye num bora dro ko ankora duguma hay mo gashiti ate dirati yere law ate dirati law amazoma ate dirati law fama ko anade masa il faut que ka fama do de soro mi se ka eira jina ka fo vraiment nyini ni ta ka fembe sangadima ubansui aw banga yele la je chodi muna aw ti fenga onye muna aw ti fenga onye il faut que e ka fama do soro ne refene ka fama do soro sigatola voilà mais masa ute ante encourager de quoi la gauche ni ka la gauche ka boni encouragement ni te mo encourager kana la gauche quoi mo be kuma be fili ibe fenfe bi da ko no be fili mais on me comédie ko nana wala ama ala le dili dongo do am yele scène ka me vidéo de tourner pour notre fan anga na ko ke mi me digu la quoi mais on fait ka to ka au moins si ne ka Orange Money numéro mangelo aya kan masama comme il avait blé il tenait à dire peut-être nous a blé qu'on ne fana ba chema mais comment ça veut dire que vraiment un peu de fait de tourner les mains mais de la tête mais je comprends pas mon ami mais masa allez comme aller monsieur ne donc aller venir ta dina blala ne ko aller ba solo problème fait là mais la femme monsieur voilà yoro merci beaucoup famille allez monsieur mais monsieur mega cameraman allez yere monsieur ko kuma fole fa be yele masa ala ka nyanga dama amen anga do de ke dro ala ka barka do ambe fefe la anga barka do la am bange bawo am ka ku ulumi kama ambe ya fade de lulu fede parce que am ko do la mandoué am ko do la mo te fe i denga do ko do la mais tuma do la
i bɛna jɛn n'a ye an ka ala deli ye walasa k'olu lanisɔndiya an bɛ ala de deli ala k'a fanga d'olu ma ala ka faamaba ninnu ala k'an kanu d'o la o kana faama bɛɛ tɛ se ka k'an fɛ dɛ mais dɔw b'an fɛ o kɔni bon aw fɛnɛ filɛ n bɛ kangari min d'aw ye ni min y'an ɲininkali kɛ aw ka YouTube sanfɛ a k'an contacter problème t'a la voilà merci Yoro kontaraw ni fɛnw tonton Yoro merci beaucoup faamuyali sɔrɔ la kow la an bɛ na yan fɛ ni mani yɛlɛma fo ne bɛ kɛ guju yɛlɛma sa n'i ye dege min na a fɔ e b'a bɛɛ de fɔ quoi voilà an bɛ na yan fɛ ninnu ye ne kanubagaw de ninnu fila kɔni ne fila parce que jɛman fila tɛ bɛn yɔrɔ kelen na quoi voilà c'est ça cɛ jɛman man ne yɛrɛ cɛ finman ka di ouais i n'a fɔ ne n'a ɲɔgɔn ne chocolat de tɛ chocolat tɛ chocolat tɛ n'i ye ampoule min faga sisan a bɛɛ n'ala cɛw t'i ye ne fana bɛ ye ka tɛmɛ nin kan e ka fiya ma fɔ voilà yɛlɛma sa kan jumɛn b'i da halisa an bɛ Mali kunnafoni TV de la non Mali kunnafoni TV foli belebeleba kan ka du fɛnɛ ma u ni cɛsiri u ni baara voilà donc yɛlɛma sa i bɔra i ye dɔ f'an ye i ka kow kan halisa an bɛ n'i ɲininka k'a daminɛ depuis don min na i ye baara in daminɛ fo ka n'a bila bi la degun ye degun jumɛn ni jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na parce que n b'a dɔn baara tɛ yen bi ko degun tɛ min kɔnɔ aw ka baara in a degun ka bon n bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ i kanubaw fana bɛ fɛ k'a dɔn degun min b'i kan wagati ni na nin baara in kɔnɔna na bon ne ba ko fɛn bɛɛ daminɛ ka ok n balimamuso voilà kuma dɔnsow ko ten ko fɛn bɛɛ daminɛ ka gɛlɛn tu vois n'i ma don a la i t'a ɲɛ dɔn o ye tiɲɛ tu vois non a daminɛ kuma sugu bɛɛ fɔra ne ma a daminɛ ko sugu bɛɛ kɛra ne na yanni ka kɛ comédien yanni yɛrɛ k'a dɔn ko n bɛna kɛ comédien yanni n k'a dɔn yɛrɛ ko diɲɛ bɛna n lakodɔn ta depuis kuma daminɛ na n'i ma n ko n kun ye dɔnkɛla de awɔ i y'a fɔ ne kun bɛ dɔnkɛ ne ye art kanu de quoi ne ye art kanu yɛrɛ yɛrɛ de ma ina kɛ ma foyi ne ta ye ala dɔn de fo k'i hinɛ don na ma ne ta ye ala sɔn de ne ni n ta nana ka bɔ Dieu fɛ yen Masa Jabaru fɛ yen ne nana n ye defu kɛ n ye defu sɔrɔ ka taa lycée la ala kɛ n ka kalan ma janya a fɔra kumaw fɔra ko fo tantɔ ka nin to na ne b'a dɔn a tɛna kɛ tan a tɛna kɛ tan a tɛna kɛ tan bon a filɛ ne dɔn mun fɛnɛ la an k'an sigi an k'o fɛnɛ laban lajɛ ko manifin b'i ta la ala b'a ta la ala tɛ sunɔgɔ ala o de fɔ ko sɛbɛkɛla wuli i k'i ka sɛbɛ kɛ wuli i k'i ka baara kɛ ale fɛnɛ tɛ ɲinɛ i kɔ ni wulila k'i ka baara kɛ k'i ka sɛbɛ kɛ n'ale ɲinɛ n'i kɔ o kɔrɔ k'ale y'a yɛrɛ kumakan sɔsɔ o masa tɛ ne wulila n ye n ka comédiew kɛ nana n ye dɔn kɛ tu vois kana dɔn dɔn fo nana kana don Kanti ka groupe la ko sababu kɛ Badara Alo Sajaja ye wow n'ale kun bɛ comédiew ni fɛnw kɛ balanifɔyɔrɔw ni fɛnw na a ko n ma ko masa ko talanba de b'i la ko n'ale ye ne dilan sisan ko non ko diɲɛ bɛ ne fɔ n ko a ma n ko karisa ne ka histoire foyi tɛ yen i tɛ min dɔn histoire kɔnɔ ka dun ni n ko n bɛna n yɛrɛ bila a bɛɛ la ɲɛ tɛ ji bɛ ka ci ɲɛ kan tellement que ne sɛgɛnna n ka arène kɔnɔna na n sɛgɛnna yɛrɛ ne ba mais bi bi in na n bɛ ala fo k'a barikada ka n kanubagaw fo minnu bɛ k'a diyan dogo dogo la minnu bɛ k'a kɛ n ye dogo dogo la alhamdulillah bi n kɛlen don ka du dɔ jɔ mais a ma ban n b'a fɛ n kanubagaw ani silamɛw u ka n dɛmɛ ni duwawu ye pour que du bɛ se ka ban min b'a bila a kɔnɔ. A banna. Wow. C'est ça la solution. Wa bibi in na n bɛ ala fo k'a barikada n mana mago jɔ fɛn fɛn na n tɛ manke a la ka sababu kɛ n kanubagaw ye ka sababu kɛ n dɛmɛbagaw ye sinon fɔlɔ i tun bɛ taa ne datugu dɛrɛmɛ 2 10 francs problème na. C'est ça.
Ko be de. Ko be moi. Ko be. Mas abinya koi. Ni mi kanu. Abinya soro. An kanu ba u kan deme de. An ga Orange Money de ni. Nakani numéro koi. Oh. Oh. I jole ne kan ke. Sigatola. Oh. Masa. Okon. Joli kadini siglia. Sigatola. Kada iye bara indamne depuis wakati mi fobi. E ka nyina mi ngosa. Adamne. Ale ni vitesse ku mi nyongo bolo. Mais depuis anana ka kuma be bolo ka kuma nyama. Ne ka kuma fitin dodoro aflene ka farni. Non, c'est ça. Ne puissance ndore quoi. Tu sais, yele masai hinare donane la sa. Tu sais le problème est que ma fille. Il va le problème est yorami. Mo ibe kuma fo. Yele wati be. Sebe wati be kuma bara imitano de yo il faut qu'il ka mogo nyininga tieno abi yelela mais abi ka mogo do de la yele o mais feno ba ko fe o eto do mais fa ko de fo e que ce ko famu na be anga ni bego mimbi dala ki ka fo mana bebe kashi donc possibilité mimba en boulot anga Orange Money no ibe se kan kloro la mani Orange Money ko voilà vrai jo kan memida ali santé 50 nyina vrai jo ibe bara ngono amena don sigatola malikuna foni kanu mbago biki laje yere kanu mbago biki laje aywa iga bara indamne fona blabila ba do gela bi bara ngono bara infamia baga aka doko ni mo yala o bige mo suku be wala vrai jo ma fe ki dadu ala doni ka fonyena iye geleam soro barain kono na fobi ani halisa geleam bika ika doni fanyola ele ma sayiski ga bondale kana do franga gelea ka OK ma folwe mali una fona TV ana lame bagaw mo go mana ge chogo fengo fe damine senga bala bon sengete dowrew fem bi fo irema ibi cloti oreka ki nyeti ki ga barage karo kono chama bi fo ante karsala nga keme yele gon kelade de ay e ba fo ko yele gondo mais iba so e koroke ba a video image u taka ke klega kata ke ga dewla ni soja e koroke dew mona on ye kare kono ube giri nintanga bonga telela ni ya mais mon état fi ko do de ka fo ko yele ko ni kala tiga bonga telela est-ce que amuga mo ko na yele na anu la yele jo abge chogodi amano amidi mi nyongo ngoro e ga ke mécanicien yoro ga chudu ligelay ne ga ke réparateur ne ga minier an sababe yoro kele dongo do ambere nyek mun na ma war soro mais ni mo so la ngoro mo ko mfene ban la yele ani war ma so do na te daga siga mi yele o ba yele voilà boy baro mo ko ma fendo de femme en général ne fa fendo fo bi dien ko ni bala e cloti mo ko puma ga ki nyeti e be femme ne gi cleanoué don no boko bela na meta mi sew na la ida min kama be ko de an ta dogo biam sen plateau ngayo mais ala tege biu bo donc de mi nyini yoro fe bara kono kuma chama forane ma et puis arrête ne toy parce que mon ané ga ten toy ni manya ki be mo kala fika corriger ka bla i jan sira de fe bara na bara ke terrain de sans fait midneni mais ala go tien ko mo ni otanache ben neni be dogoya be prenguna ma beku
parce que n kɔrɔ don n y'a kanu ka tugu a kɔ n mago bɛ fɛn dɔ de la mago ɲɛna i tɛ dusu wa mɔgɔ b'i muɲu yanni mago ɲɛ don cɛ mais i t'i muɲu f'i sa don cɛ dɛ donc ne bɛ yɔrɔ fo bi k'a barikada sabula a kɛmɛ sababu ye ne yɛrɛ ma bi quoi n ye moto bɛɛ sɔrɔ a nɔfɛ yɔrɔ ye moto san ka di ne ma donc n tɛ se k'a kɛ a ma fitiri wale ye quoi. Ayi ne de balima ba ningo la yɔrɔ ayi masa i bila kɔnɔ sa cɛ n ko an fana fa bɛ an fa bɛ o an fa fana ye min kɛ e yɛrɛ k'o lajɛ o bɛ anw fana ka karamɔgɔ n'o y'an ka babaw ye o bɛ Bakante parce que n'a ko n ye moto san ka d'a ma dɔ ye moto di ne ma ne y'ale fana lase a ye moto di a ma donc a sɔrɔla min senfɛ o tɛ ne ye wa donc i y'a ye mais mɔgɔ ala k'a se kɛ bɛɛ ye ka se k'a san ka di i nɔfɛ mɔgɔ ma voilà donc o dɔrɔn de don masa n'ala sɔnna an tɛ moto kan bi yan sini an bɛ kɛ mobili kan o ɲɛ b'an na o de kama n y'a fɔ n ko an ka fɛn kɛ an m'an t'o la ka an ka fɛn san n kun bɛ ka min fɔ Orange Brajo merci beaucoup faamuyali sɔrɔla kow la halisa an kanubagaw an kana ɲina an bɛ Mali kunnafoni TV de suit émission Yɛlɛ Waati restez toujours connectés sur YouTube yɔrɔ kan jumɛn b'i da i b'a kan voilà yɔrɔ an ser'i ma n t'a dɔn i nana an bɛ fɛ i ka humour ou bien n'i bɛ fɛ ka interprétation dɔ de kan ye n'i kun sera k'o kan ye o kun bɛ diya an ye dɛ yala yɔrɔ i delila sa an bolo fila b'an kɔ sisan problème bɛ yɔrɔ min na humour ani i bɛ fɛ ne ka interprétation min kan anw ye min kɛ yan a tɛmɛna olu kan a kɔni tɛmɛna o kan o ye tiɲɛ ye ni comédien ko go dɔrɔn a b'i bolo mais anw bɛ ka yɛlɛko filɛ mun ye an bɛ ka minɛ ja an bɛ ka an ka public dege min na fo k'an ka public bɔ o la o ye tiɲɛ ye an kana an ka public dege k'a fɔ c'est comme si n'i yɛlɛla directement dɔrɔn i b'a kɔnɔ bon depuis anw yɛlɛla yan anw yɛrɛ dama fana bɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn ka kuma na n t'i ka ban ka humour di dɛ humour n bɛ fɛ k'a fɔ de depuis anw donna kunnafoni TV kɔnɔ yan an bɛ ka mɔgɔw de lanisɔndiya 100% mais n'i ko k'i humour an bɛ k'a différencier c'est comme si on n'a pas scène de spectacle t'an bolo kama mais an bɛ ka baro min kɛ yɛlɛ b'o kɔnɔ mais an bɛ fɛ k'an ka publicu dege a la au fur et à mesure k'a yira an ka publicu la n'anw yɛlɛla dɔrɔn o y'an yɛlɛlen de ye le baro b'a continuer ou bien directement o dɔrɔn de don an bɛ yɛlɛko de la koyi ne ka mɔgɔ tɛ nin fɔ an ye o parce que munna mais chaîne de kana ne bɛ ka min f'i ye n ko bayajuru de bɛ ne kan arasa de b'i kunna ayi jaabi bolonɛgɛ de bɛ tɛgɛ la jalakɔ ne ye téléphone de yan batterie nin man ne ma dɛ n'a man di ma i t'i taa di masa ma ka sukaro ni buru ni kali kɛ o y'ale ma de kuma in bɛ yen yɔrɔ la kuma in bɛ yen yɔrɔ de la o kɔni n'i ko comme parce que yenfɛla na aw fɛ yen e ye kalan min kɛ i ye fonctionnaire de l'état de yɔrɔ kɛlɛ bɛ kɛ nin ko in na dɛ i ye artiste confirmé de ye parce que i ye INA kɛ ka taa i ma taa conservatoire la i ye fonction publique sɔrɔ anw bɛ ka an ka théâtre kɛ cogo di anw bɛ ka an ka humour kɛ cogo di i bɛ don anw ka kɛnɛw kɔnɔ bi en tant que i m'a fɔ nin kɛra cɛ dɔ de ye walima nin ye dɔ de ye anw fɛ yen o t'a dɔn k'i ye baro daminɛ il faut que malien public k'o de bɔ a kunkolo la mi k'a ye mɔgɔ kɔrɔw de fɛ mi k'a ye Bakante la mi k'a ye Yɔrɔkɔrɔba la u bɛ don directement dɔrɔn o y'a sɔrɔ u b'a kɔnɔna na an ka humour in dɛ an k'a bɔ yen ja u t'a dɔn u b'a kɔnɔ quoi parce que n'i nana dɔrɔn en tant que tu as invité i ye comédien dɔ invité dɔrɔn a nana dɔrɔn pap baara b'a bolo je veux juste vous dire que
an b'a kɔnɔna na humour min kɛra a ka ca an ye blague min kɛ a ka ca banache n'aw tɛ mɔgɔ tɛ nin fɔ an ye o non a bɛ na dɔɔni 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 tɛ parce que ko ye dɛ voilà abla tu il y a famo donc c'est juste un message pour nous en public vous dire n'an donna dɔrɔn an donna an tɛna fɔ tu es humoriste tu es comédien tu es comédien voilà i b'i ka fɛn kɛ parce que n'i ye nin ta sa i bɛ se ka blague nin dɔ provoquer nin dɔ o ye tiɲɛ an da balannen don min na n'o ma kɛ an ka spectacle kɔnɔnaw na an b'an yɛrɛ sɛgɛn ni fɛn dɔ de ye n'i yɛlɛla dɔrɔn i kelen ka one man show kɔnɔna na dɔrɔn essaye de s'amuser i ni mɔgɔw bɛ baro min kɛ o b'a sɔrɔ i ka labɛn dɔw b'i bolo dɔrɔn pap i satisfera faamuya sɔrɔ la tonton yɔrɔ halisa an ma tila i la dɛ n b'a fɛ e hakilina ye mun ye les futurs comédiens et les futurs humoristes i ka folikan ye jumɛn ye i ka kumakan laban ye jumɛn ye k'a lase u ma pour que u bɛ se ka nin baara in minɛ u bolo fila la an ka tabali kan yan wa ne to y'i sigi o i m'a minɛ o i b'a dɔn ko art ye tiɲɛ de e ça soit i taara école la i ma taa école la i b'a dɔn art ye tiɲɛ de fɛn fɛn bɛ yen k'i b'a kɔnɔna na e kana taa école la mais tu as collaboré avec les experts u y'a ɲɛf'i ye i b'a dɔn k'a fɔ sɛbɛ sira de don bon min ninnu bɛ ka na duguma anw duguma o fana k'a minɛ sɛbɛ ye walasa anw ye min kɛ a kana kɛ fu ye quoi parce que ni ko anw ye min kɛ a kana kɛ fu ye anw bɛ ka lagosi min bɛɛ koron k'u a détruire ka bila olu ɲɛ olu kana na o kɛ fu ye sa anw kɔrɔ ninnu min tɛmɛna olu fana ye lagosi dɔw sɔrɔ mais anw ka sisan lagosi ka jugu dɛ anw bɛnna ni réseaux sociaux min ye bi o lagosi ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ donc o de kama n bɛ k'a fɔ anw bɛ k'a détruire de k'a bila n'u fɛnɛ na u k'a minɛ sɛbɛ la n'i m'a minɛ sɛbɛ la i filan bɛ taa k'i to yen n'i bɛ baara kɛ n'i tɛ baara kɛ bɔ a la parce que fɛn bɛ comédie de don a fɔra de k'i ka mɔgɔw sago kɛ mɔgɔw sago ye mun ye i b'u layɛlɛ tuma dɔ la i b'i to i ka yɛlɛ kɔnɔna na i bɛ message dɔ passer i y'a faamu voilà an artistes yɛrɛ ma an ka ɲɔgɔn minɛ o de ye ne ka message laban wa n tɛ kuma bilen de hali ni ye kuma di an tɛ kuma an ka ɲɔgɔn minɛ ayi dɛ n bɛna fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka taa ɲɔgɔn kungo la ni karisa ko dɔ b'a bolo an ka taa dɛmɛ kungo la hali ni tɛ jouer i ka ye a la tigi b'i ye a bɛ force d'a ma scène kan ni mɔgɔ y'i invité t'a la hali n'a m'i invité a ɲinan'i kɔ taa i sen jɔ a ka kɛnɛ kan mais kana t'i sen jɔ a ka kɛnɛ kan ka taa ni défaite y'i kunkolo la i bɛ se ka min kɛ a ka publication na a ka ye i bɛ se ka partage fitinin min kɛ a ka ye o la i t'a dɔn mana se a b'i ka partage kɛ i t'a dɔn mana kɛ a b'i ka jama an bɛɛ ka faniw de bɛ taa ɲɔgɔn ta la o voilà an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de don n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ walahi an bɛ to tan voilà merci beaucoup k'an bɛn Vrai Joe i b'a kan Vrai Joe i de la i sigi to a ka taa bani ɲɛbilenni Vrai Joe yalima i ka kumakan laban ye jumɛn ye k'a lase les futurs comédiens et les futurs humoristes ani an bɛ don min na i komi bi donc kuma tɛ janya bilen parce que tile kuntala bɛ ka janya ne bɛ min fɔ n baarakɛɲɔgɔn ye donc an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ anw de ye fa kelen ba kelenw ye i m'a faamu anw de ye kelen bi anw de ye kelen sini n'an ye mɔgɔ kuma lamɛn to yen nɔ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sini ma sinikɛnɛ ma anw de bɛ tila ka kɛ kelen mais n'an y'an ta kɛ mɔgɔ kuma lamɛn ye k'an jɛngɛ ɲɔgɔn ma maaw ye dɛ donc ne bɛ min fɔ comédien ye ani comédienninw an bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne ka hɛrɛ o ye ka hɛrɛ de ne ka bɔnɛ o ye ka bɔnɛ de donc ni min bɛ yen n'a ye ɲɔgɔn contacter donc a ka ca Ala fɛ an bɛ ko caman dɔn ko caman passer an ka bolo kan voilà merci Vrai Joe yɛlɛ masa ne kelen cɛ yɛlɛ masa i ka kumakan laban da de sa
faut français la todi yela masa ba njuma ga nyashi les futurs comédiens et humoristes wala sa obsika famia sur bara intakabulu nyuma na to. OK. Alhamdulillah rabbil alamin. Bon, ne bina mi koni fo. Ko ni be baro barala. E ka mine e bolo flala. E ki jesiri nai. Baralangolo te malangolo ne be. Ni jesiri baro barala. E be no boala. Tu vois, anye sega monuke. Anye toro monuke. Ne ka ala deli taye. Jaro, munu be kana an kofe. Olu ko sega ɲɔgɔn sɔrɔ. Ne ka ala deli mi munu be kana an kofe. Olu kana sɔrɔ. Ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don k'a ban pewu. Sinon ari kɔnɔna ka don dɛ. Alisa ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn faamuyaliko ɲuman na. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Amin. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sago k'an ye. Amin. Voilà. Amin. Mali kunnafoli alisa an bɛ foli belebeleba k'u ye. Kosɛbɛ. An bɛ foli belebeleba k'u ye. Ni ne fɔra. Sinon radio sow ka ca o. Télé sow ka ca o. K'a lajɛ ka don quartier kɔnɔ k'a lajɛ ka don jamana kɔnɔ. Wallahi. Ka artiste denmisɛnninw k'u ta k'u fara ɲɔgɔn kan. Ka na k'u hakilinataw lajɛ. Ka degun minnu b'u ka art kɔnɔna na k'a lajɛ. Olu de fana bɛ se ka anw labɔ. Wallahi. Ka sababu kɛ min ye i n'a fɔ an filɛ nin yan. Wallahi. O y'an ɲininka degun minnu b'an ka art kɔnɔna na. Sinon e ka video foyi tɛ ni min y'a lajɛ nɔ fulakɛ filɛ yɔrɔ fulakɛ nin ka video ka di ne ye sa. Mais est-ce que a dɔ delila k'a fɔ yɔrɔ i bɛ min i ka nin lajɛ. Kante ka jɛnɛbani filɛ yɛlɛ masa filɛ nin cɛ ni dɔnkɛ cogo hali ni ne y'a ye dɔrɔn ne bɛ yɛlɛ. Est-ce que o dɔ delila k'a fɔ karisa halisa ala k'an bɛɛ dɛmɛ. Amin. Ala k'an sago k'an ye. Amin. Ala k'an kɛ an yɛrɛ sago ye. Amin. O ye duwawu bannen pewu. Wallahi. Jimbe. Sui. Kori bashi t'i la. Ala kana bashi foyi la. Jelimuso ɲalen tɛmɛ n'a ye. Aye. Mali kunnafoni kanu malu yo. Ni wele u b'u laminɛ a n'u ka caméraman kwalen denw. Wario. Jide di nga jelimuso ma kana sa. Aye kame kɛnɛ la ko badeya kɛnɛ. Masa. Kame kɛnɛ la ko sindiya kɛnɛ. Ate. Kame kɛnɛ la ko artisiya kɛnɛ. Wayo. Wada wudu wada. Jelimuso wayo. Ala kana bashi foyi kana. An bɛ funa yɛrɛ fo. Funa foli b'i ta ye. A technicien an bɛ bɛɛ fo. Merci aw ni cɛ aw ni baraji Mali kunnafoni TV y'aw wele a y'an ka wele lamɛn aw ni cɛ aw ni baraji halisa an bɛ foli lase Mali kunnafoni TV kanubagaw ma aw kana ɲinɛ dɛ aw ka émission mandi don yɛlɛ waati a n'aw ka téléso mandi n'o ye Mali kunnafoni TV restez toujours connectés sur YouTube yɛlɛ masa vrai Dieu Yoro, oh ben merci. Wallahi, donc on a tiano. Le coronavirus, il faut faire attention, c'est pas bon. Coronavirus, quoi, tu as donc, bye bye.